la Modibo Sanogo na manya ku sogora groupe de nouveau la u ka dugu la ko wo bela jelen do ku to sigoro la humana ke chako yoro chakero la kasi ka maliko kibaria odo groupe de nouveau ale de bo mana awye sogoma foka bila su felala wala amba fo bela jelen kaka aw bismillah ni nya amdu ne nye dugu kunganko o kene kono na na manya kanye kene soro nema ya kono na on ni so diale on farifunne ayatu anga bonya sigi bonya tigima ala mina bela jelen bi fara alela ala mi ni abayere sago yala o klalu yere fana o be ali ala min bolo aba sagula min ka kanin jomi domina abe odo oma oni kene ya soro le tala ibikla kala barkada aywa ni fargan yere soro la iba barkada akla ka nyini minyo uluko wi ubsika bo ifare la jogomina ala ye bi ko ni adugun manje nema ya dambe alisa minye kowiye munu ma sin soro amba jira o ala kelena ala ka to ulu bere jelen ka sin soro ninka soli ke nabi nyuman kelen na bela jelenka abdullahi dini amnata din ala kan nafani abarikaye bi ambe amansa chemani musuma ku bela jelen fu ka foko sotugo alisa ala ku garzege funi ame wati mine ko misisa manogo de miso mbe buli ku kumbe ni sara ko kuma wiye muso chamanya kum bi daburu samambe ambe ala de dele fu ala ka dimba yatigi nunu garzege funi dongo don ala ka bono nyumanye kasigina o nyumanye so tigi muso ala ka anyere ka famya baye ala ka so munyuni sabali chamana demisonu ameseka u blasirañ man tugomi ala kan bele jele no ya amuye kanumba wo mesigi baro udeka no ye maliko o gele yaw uluye okmana ombe tama bara ko ti ala fen wo fe no ye maliko ye onde laydu di amanga ti pa akuna ka dogo bi anana anjo do were kuna ni ti ancien foloye baro ina batu ambe wala tukuni munu nga fere ko nana uluka ta kono ambi samyala samia fana na ko gelen bado fana o bisoro onga ajamana kono nana sabuni yayi onga dimisen chama ni ukoni nye ukini no numando kaba obibo boli nunu na chama bitatungana atunga yere beti kogoji ko felay do ka tunga mbike faso kono nana yanino ina fo mawero fene bibo uka jamana uka tugumina ni kana onga jamana ka sabu ala ye onga jamana agarzege dugu kulo barkama ba on fe yanino sanu be bo onga jamana kono nana yanno bi amitan joda mandala demisen chama uluka na fulu soro yoro uye demanda uye o demandu nye fenye amba doka fo minye sanu boye dingari bisi ninka seka sanu bodo kulo ujukoro o minye kuma chama ye abi free samia do fana manana si anga marabo ye laydo min di no de malidun la kana ni ubu fere osigi ubayira ka fo samia dawla ko ni mi sanu boyro yoku datugo kokura ministri mi na le banga dugu jugoro na fuluko ani mi jiko ni kuran ko kuna uye kuna funya ko ni di fo septembre kalo kile tan ndurula mi sanu boyro yoku ku datugo sabu samia jiko ni ale binindu kaba onga jamana di woni ya laje ni kibariya amake ma chama dungoy anga jamana fando fe ulu ya yira ka fo ni nafara ko kaninda tugu ulu na kedi keci foitu ulu bulu ni sanu bote ulu ka dugu sigi te foshi ga ni sanu bote bulu la mara fen wereti ulu bulu ni ute aywa ka ko o fana nya santo munu nute mena jamana maraba wa fa ko ka adatugo amba kla ka kuna funi osoro ka fo ko dama firi la doka samia kili kono nana sabu ali ni samia yere te dama be firi kumate ni wati na yoro nyiginendo sambi nale afirili ka tele ko jugu o kuma chamana mbo kuna funia soro o anye anyi mirila ni kuife demandala nama nya ka datugura santo ula bi datugo nga obena tami ka saro soro o anye anyere nyine nga mundela abi foko ka kechugo mina muna beti demanda nunu ubla munde koson mawbe kulula fasake ninka tu ni yoro nununa aywa akololo do fananye ni bo udi ni mana boka ba jamana di perdila dimba ya do di perdila muso do di fenen perdila adina o jamana dum anko sisa nino maraba ko ni misariya ko ninta no ye hakli no ye kuma be ka fo ku ka datugo nga femi no nyanti ula o ye suividi na fora kuma be ka se ka yoro no do ango ko ka dani yoro la adana ni yoro la mami no madani yoro la no minena oni min ka ka sariya tabulo fe ni ko ke on nyanti o yoro dila o kuma on nana ni o ye bi kan sisi o ka damanda datuguli ye chenye nga suividi men ka anka ke maraba ulu fe wala sami ni ko wi aka do akana fa ku dama ya firila ma wore ka samya ina kasoro aduntu fora ku ka adatugo no soro awya nga hakili na famnya bi amena baroke ni ninye bonya ni karama kono nana munu bi ni ku ka fota bi ala aw yere fe asuvi ka nga ke chuga mina jamana ka nga wuli ka joju monke wasa munu ni ukulu gele alendo akula ukaseka doka fa ku sariya ye sariya de okuma bi anga babu be munu uka naga jure mu kanye bi segi fu ani segi on segira eni sawo Amidou Kulibali Demba Yadou Bashfo Jura Aywa alhamdulillah mi lame
me do de ala ka nga fata ni sawaba be ala ko do mine o tanga ko famela me baga ni sel ba be fu o bela jeren kulo bila du kuma be mi ngo dem so on dama ko ko nyama ko ya jira ka fo ko anda manda ko samya sura awo o nyama ko lu ko fota fo mama fo ngo to ka jedo aje yero jume ni mo enda manda na kemo kemo ta sura di ko na to ngoni tabda be be se wala mo ti ka su ka bo ka ta do ndama wono tando ita so luta sanga fere ni fa ma to bigo man don be ndama zin naw de ko bo gela de bu bla ni ere sira jamana de kanga jamana de un na wati be jamana nyama wori kanga jamana de un na kolo so luta ku nu ka bara ku ni amidu o yeche de kumba to ma be bo kata tungana dama yara do dama to ni bole ka nyini ninke de kunde bi iblala wali madu sukulu o nga ni ye alaje fana jamana marabaw ulu ka keta di fene ka jamana den kelengele la kana samiya yi fe dama ka firili kacha abi fo santo la ka ko nyina nye ni samiya sira aka datugu nga mbalma do soro u tison be klogele ya ka ubitu da mandai nuna adun kasaraw fana ulu be kla ka yi ako na fara ko ka to kaba munati to bon mi fa do isara ko kuma tele ne ka gelare do ko parce que ni arama de ni gelare soro to ko la e ti fo tu ko ro se gi soro ina fa sa ne se gi soro ka bale la me e nya be war do ne la war ka soro do bon problème mi an ba fo kuma de be malla ka teme baraka parce que da sira ma malla kuma chama ne bi fo ko chama ne be ndu ina fo ni war bi soro ko na kuma bi ke me civiti kala wala war soro wakati ni ndoro akuma bi fo dawla telefonu na me civil fo tikala parce que ni décision tara ni la kolosile makala ti atlige bo kuma o de ama fo kuma te jamana jo bara de be jamana jo ba me mi fara ga jamana nyamo ko gele de bu plan na ko ka bara de ni ka décision ma o de chama ma bon parce que ala fle samia mi na da soro foro senero be kuna anda sira ma ni foro senero nu sira kala kolosi maintenant ka foro do aménager ka di démission mo ka ka bara kala condition do la jamana be do soro ire sira do soro to mona wana kile bala do la do bo gele ala mais bara te démission mbulu u ire nya bala ka fu ka nga fin soro ni na o lo bi nye shoma ana do de ka ala ka ti ni mandama ala ka sira ni mandi ne mo fana mo ka bara di démission ma mi ma to mi ne dama ngera ko nya rabbi ne la fata so ma da ibe foki wala ñu mando dante fulimina ne ke kenya ko no to sanga nyanta ambe da mandala be parce que mo mi jamana din chama nyu ka nyini ni yoro obisoro da mandawla o da manda yere fana ayemma chamandu wasamnya yere fe amma dunta kacha nyama wi haklina ta haklina mi sika batu tugudi aywa tama jumenga nga ke haklina ko wala saminye mamnu no bu kulo gele ya katu da mandala aywa unimika ka okake ula au ye ko inform ya chugudi abinyana bo chugadi ayambla sira mukam bisigi funi sigi fu ani sigi allo salam alaikum wa alaikum salam so mo ko bedi abi ko mi sino ko bi la dem fa ay sino ko tenna oh ko mi kuma kambe duguma de ayan ko wasila fentene na so ma de na yere du alhamdulillah mala ko ni mi se ki to ko do wa to karamo ko ga suba motti allo mal ma ke mi se ki to ko do wa nekki man tara karamo ko ga suba ko mo akadi nya ka baro ki fenga kuma kambe duguma de nene me e ka kuma wula sa amano allo aha ne ko won to ko karamo ko ga suba ko motti aywa imma ga suba mufti ka ubedi ba suba ti karamo nga bi masala e family kala wa awo ye family kala e dungo chogodi alga sebe ba suba ti motti awo ye ba wala ado ni ka family ni ado karamo nga baro ke lamen na mi bi koro adatigu wala sanga tani baro yi datigu le le ko ro tu ka segi ni ko no kan datigu le ay ni e retour segni dra be pam fe nyona yante nako karamo e ko chogodi ngole famille do kala aha famille damanda ko awo
maka misra di karamɔgɔ ma an bɛ taa ɲɛ la ala n'a ka wuli ka jɔw farala ɲɔgɔn kan tuguni n'an garisɛgɛ bɛ ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ yafa ɲini k'a fɛ kɛnɛ in sɔrɔli ma nɔgɔ mais baro ma se ka kɛ an hakilina de ye nɛgɛ kaɲa kɔrɔtɔ sangaɲa 12 ni maa wɛrɛ bɛ yen nɔ k'a tigi dangana allo allo somɔgɔw bɛɛ baasi tɛ yen nɔ i tɔgɔ ye di ka bɔ mini ne tɔgɔ vie ka bɔ kalaban vie kalabankaw bɛ di baasi foyi tɛ alhamdulillah ayiwa ko hakilina taara ko ka damandaw datugu nka an bɛ maa caman dɔn san tɔw la hakilina mana ta u ti bɔ yɔrɔ ninnu na fɛɛrɛw jumɛnw de bɛ se ka kɛ walasa ɲɛmaaw ka suivi kɛ n'a min ma sariya labato min ni min ka kan e yɛrɛ fɛ a kan ka ɲɛ sɔrɔ cogo di kuma dɔnnaw bɛ kuma dɔ fɔ u ko di ko ni fanga tɛ faama la faama tɛ bonya ni faamaw y'u ka décision ta awɔ u kɛn ka suivi de kɛ an bɛɛ b'a dɔn ni sɔmiya sera yɔrɔ ninnu kasaya ye bonya la et puis sɔrɔ ɲɛnama yɛrɛ fana tɛ kɛla sɔmiya fɛ ka d'a kan ji bɛ mɔgɔw sɛgɛn baara in kɔnɔ a n'a a ɲɔgɔnna wɛrɛw n'a ma ya ko faamaw ye nin décision ta u kɛn ka baara de kɛ sa u ye jamana minnu sɔrɔ tan ka to k'u bɛɛ suivi n'i ye mɔgɔ minnu minɛ u ka kolafɛnw la wala ne kɔni b'o sɔrɔ ka fɔ ayiwa o diyara an ye an b'i fo vie ka kalabankaw bɛɛ lajɛlen fo ne balimakɛ Yusuf Togo ka bɔ Ture la a ko kun Samakɛ k'an ka baro ka di kojugu k'a b'an fo k'an waleɲuman dɔn Yusuf an b'i yɛrɛ fana fo ka Ture la k'aw k'olu bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na sɔgɔmada in na min ye Sergent Police Sulemani Gueye ye a ka bɛ foli ni waleɲuman dɔn kɛ an ye denbaya ko kori baasi tɛ yen alhamdulillah sɔgɔmada in na Monsieur Gueye an b'i yɛrɛ fo ka Mali polisiw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la an bɛ taa ɲɛ allo somɔgɔw tɔɔrɔ t'u la somɔgɔw bɛ di Isa Jara ka bɔ Segu Isa Jara ka bɔ min Segu kaw dun baasi tɛ Kolobakari bisimila allo mun ye ko in jɛ i b'a dɔn wa ayi an ka kuma min fɔ kɔrɔ min kama n'o ko de tɛ kelen ye a fɔ sisan ko a bɛ dabɔ mɔgɔ lakanani kama o tɛ o mɔgɔ dama min sa tiɲɛ ka san kɔnɔ san mugan min kɛ o bɛ sa nin na u ye fɛn fɔ o la ni minnu ye nin ko ninnu filɛ kɛ nin ala ka baara o de ye maa si k'a dabila i b'i yɛrɛ fɛngɛ ten fu o kuma e yɛrɛ fɛ samiya fɛ a sariya t'an kun tɛ ko ka damanda datugu wa n bɛna mun f'i ye ne mɔmuso ni ne mɔkɛ dama baara kɛ k'a bɛ sɔn tile la u ka mansin tun tɛ jɛ o waati la o bɛɛ y'a sɔrɔ ji kelen samiya fɛ mɔgɔ b'a baara kɛ kuma bɛ fɔ mun kama dɛ ani mun yɛrɛ a dabɔra mun kama o kelen tɛ dɛ kuma de bɛ sɛnɛ ko wɛrɛ la k'o fɔ k'o don mɔgɔ hakili ma mɛ k'a fɔ o yɛrɛ de don n'o don a tɛ kɛ tan o kuma Jarakɛ e yɛrɛ fɛ ko in dabɔ bɛ mun de kama k'a fɔ ko mɔgɔ k'a dabɔra mɔgɔ ni kana kama o de tɛ n'o don maa min sa tiɲɛ ka hakɛ t'o la maa min sa kɔgɔji la hali muso b'a den bɔ b'a kɔ la n'a den bɛ sa kɔgɔji la o sera ka baliya mun kɛra mun m'o bali tubabu yɛrɛ ye fɛn bɛɛ kɛ garanti ni fɛn bɛɛ don a la o bɛɛ la mɔgɔ de ta a kisi i b'i yɛrɛ fiɲɛ fu k'a fɔ fanga tɛ fanga na olu tɛ kelen ye o ko wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ se ka ko bali ka jamana sariya bila sira ɲuman kan ka bɛɛ lajɛlen ka hakɛ kɛ kelen n'i ye mun sɔrɔ i jɛsɛgɛ la o y'i ta ye o de bɛ jamana taa ɲɛfɛ mɛ ni bingani ma dabila jamana kɔnɔ jamana i tɛ lafiya i b'a dɔn jamana in di yan nɔ maa si t'i jɔ o tiɲɛ kan k'o tiɲɛ fɔ bi ne bɛ ka kɛ jamana kɔnɔdenw ka k'u tɔn k'u sigiyɔrɔ nege b'u la hali mɔgɔ b'a fɔ tiɲɛ min fɛnɛ maa min ka foro bɔ sira k'a gɛn k'a fili jamana kɔnɔ hakɛ b'o la hakɛ t'o la o hakɛ dun t'o la o tɛ se ka dabila e b'a kɛ i dala dahirimɛ nɔfɛ i tɛna fɛn sɔrɔ i bɛ jamana tiɲɛ i yɛrɛ tɛ lafiya i bɛ minnu to la i b'olu gɛn ka taa bila saya la e yɛrɛ tɛ lafiya mun i t'i tilen a jɛra e yɛrɛ i ye baaraw sɔrɔ i tilen i bɛna baara min na aw kɛ a ɲɛ ma o de tɛ se jamana kɔnɔ jamanaden bɛ k'a ni bisi ka sɔrɔ nkalon dɔ tigɛ k'i bila o kɛrɛfɛ o bɛ ɲɛ o tɛ ɲɛ anw ka jamana b'o position de la fɛn mana fɔ dɛ an bɛ jamana kɔnɔdenw ni nɔfɛ an bɛ jamanadenw ni nɔfɛ cɛ ka jan o tɛ tiɲɛ ye an tɛ sɔn o kuma de ma fiyewu ni dun y'u dɔn k'a kɛ dɔn a banna mɛ k'a fɔ ko a baara k'a dabaa ni kana ni ka bɔ o kuma de man ɲi o de man ka fɔ o ye cɛya ko kuma ji man ka fɔ Mali kɔnɔ. ayiwa Jarakɛ an ye hakilina faamuya an bɛ Segukaw fo i tɔgɔya la. ka ko
kuro fo ka sɛbɛ silamɛya la ou bien ka kuro fo ka sɛbɛ sariya la donc olu bɔlen kuma kɔnɔ parce que tiɲɛ tɛ quoi bɛɛ n'a ka hakilina don an y'i ka hakilina faamuya an bɛ segukaw fo nse o b'a to an bɛ taa ni batakiw ye halisa Umaru Jara Umaru Traore hakɛto b'a la ka bɔ Balabugu Umaru Traore ko a b'an fo kan an waleɲuman dɔn hakilina ɲuman ko taara marabaw olu fɛ sabu ni lakana in bɛ kɛ sababuya ye ni ka an ka damandaw lakana sabu n'i ye damanda yɛrɛ fana ta k'a lajɛ minnu bɛ baara kɛ k'a fanba olu bɛ bɔ an ka togodaw la nin na kɛ waati ye u ka segin so u ka taa sɛnɛ kɛ ni ka min ye mansaw yɛrɛ fana olu kɔni bolokɔrɔla o lafiya wa jamana marabaw ko waasa u ka hakilinaw ka bato k'u kan ka min ye cɛden dɔw de kɔni olu bila ni yɔrɔ ninnu na u ka lakanaw kɔni sɛbɛkɔrɔ sabati an bɛ Tarawele kɛ fo ka Balabugu bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na ayiwa k'a ka jaraya in ta sɔgɔmaden in na mukan bi segi funi segi fu ani segi allo somɔgɔw bɛ di i tɔgɔ ye di ka bɔ mini kulakaw dun i Kulubali ayiwa an ka bi masala la i y'a ye cogo di an ko ne kuma fɔ ka ɲininkali fɛngɛ dɔ fɔ a ye an ka jɔlen sisan argument de b'a kumakan kɔnɔna na awɔ radio u ɲaami mi ɲɔgɔn na wala o de gɛlɛya b'an kan dɔɔnin ɔnkɛ o gɛlɛya bɛ yen Kulubalikɛ n'an bɔr'o la damanda ko kuma b'an bolo bi fɛn t'e fɛ a la wa an bɛ dugawu kɛ ala ka ni sababa bɛn amina yarabi ala k'o dugawu minɛ ala ka n kisi a ɲɔgɔn na i Kulubali ma fa don so a diyara n ye dante foli min an b'a tigi fo k'a waleɲuman dɔn o kuma na maga a bɛ waatinin bɔ min y'anw ka radiow ye radio wɛrɛw bɛ to k'u nuni don anw ka radio kɔrɔ kuma caman na i bi anw ka baro olu fankelen mɛn i bi maa wɛrɛw fana ka baro fankelen fana o mɛn an b'o kibaruyaw kɔni olu ye a bɛ waatinin bɔ n'a radio sotigiw b'a kalama k'u ka bɔ an kɔrɔ u ka t'u ka sira kan an ka taa an ka sira kan mugan bi segi fo ni segi fu ani segi allo ka boli ayiwa nɛgɛ kaɲa kɔnɔntɔn o ye sangaɲa 19 o dafa ni maa wɛrɛ sɔnna ka na k'a tigi bisimila somɔgɔw bɛ di i tɔgɔ ye di ka bɔ mini Madu ka bɔ mini Ngara bɛ min ɔhɔ basi t'aw la yen an bɛ damanko kuma la ko ɲɛmaw ko ka damandaw to yen nɔ soni septembre kalo tile 15 cɛ nka maliden dɔw bɛ a kuma fɔ o fɔ u b'u to damanda la u tɛ sɔn ka bɔ yen a du kasarantan tɛ walasa manni kana to nin ko la ani sariya min fɔlen kuma min fɔlen don a kumakan ka bato e yɛrɛ fɛ mun de kan ka bila sen kan ɲɛmɔgɔ hakilina min ta awɔ miirila ɲuman min parce que a dabɔ kun an yɛrɛ ka lakana de fɛn min kiri tilema fɛ ni tiɲɛ donna u ma min kɔnɛ ne kɔni min fɔ mɔgɔ min bɛ damanda la u ka segin parce que sɔrɔ ka di kɛ sɔrɔ ɲɔgɔn tɛ dɛ awɔ mɔgɔ de n'a faamuya a dɔw la a diyara n ye Madu an b'i fo ka Garakaw fo nse Sebani Mamadu ko diɲɛ ka di k'i yɛrɛ b'a kɔnɔna na o kuma na foyi de tɛ ni yɛrɛ lakanani bɔ ko maa kelen kelen ka o faamuya ni ka o da jamana marabaw olu ka hakilina kan ko hakilina ɲuman don sɔgɔmada in na min ye Bubakari ye a y'i sen don baro la ka foli ni wale ɲuman dɔ kɛ an ye a ko jamana yɛrɛ de kan ka nin ko in kɔni a bɔ min a denw bolo kelen ni ka a bɔ u bolo damako yɛrɛ kɔni ni ka suma ci u nun na ka u ɲɛsin fɛn wɛrɛw kɔni olu ma mun bɛ a to u bɛ se ka baara wɛrɛw kɔni olu ɲɛ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'ale bɛ min fɔ jamana marabaw ye o de ye u jɔyɔrɔ ye min ye u ka kɛta ye min ye k'u k'a kɛ a kɛcogo la a banna ko y'ale ka fɔta ye an bɛ Bubakari fo ka Bubakari wale ɲuman dɔn mukan bi segi fo ni segi fu ani segi dugu kunkan ko allo Madame Jara Adel Samake Sise nga foli b'i ye a diyara ne ye ani ka képp dɔ jugu bɛɛ lajɛlen i jɔ yen nɔ fɔlɔ soni i ka foli tɔɔrɔ fɛ ko denmisɛn t'a fa kolilen dɔn e dun ko ne fa ye nin waati in na anw bɛ kasi fɛn fila de nɔfɛ
papa anga selima fini wali ma anga saka onet na saka ko day ku sabu o sebati nga selima fini dambe bismillah sobodu baji ko ita alhamdulillah aywa yakuba usman ambe daman ko kuma kambi bon adel ne bo finyana ni malita jinya bebe na example ta malika ka luaka jinya bebe na example ta malika ta sudeka mais ambe malika hakilna be de malion fe de banyere kono chaque jour kadam ne lundi ka la vendredi la na ya so nyemo ba ta bala jamana nstamba to no barekera mali jamana député mon kono aywa bon je pense que Ramadan nous effectivement il y a même Mali territoire ka boni je peux dire Afrique territoire de la gelé espace ban bulo fambe yani ambeta Ramadan yara la Mali gelaya ay Mali mo be kalanke kalambe ban diplôme be so fambe barake soro ni mo ma ko ku bita Ramadan la ni mo ma ko bita jamana ko ka parce que vraiment gela be malien donc gela hali munu be barala waya dama problème munu yara ma problème waya dama problème donc vraiment ni yam mo bita Ramadan la parce que c'est de mo ye tagayro de mo ye donc ni Ramadan fana nana mo bita fait de union mo si ta ko bita Ramadan mi ta jigi dama ko no ka ta sano bo ta sano ni donc vraiment je pense que mieux moko ka première responsabilité ça devient état ka bara yere de polo parce que ulu de kanga condition bela geleke Damadala masugu jumende kanga ta ikanga ta na sécurité sugu jumende rense ka do dama kono ka bara ke o ni tari kanga ta bara sugu jumende ni tara Damadala biuta mo sugu bela gele de soray munu kanga ta ali de un enfant de 5 ans ka so Damadala bi donc oui que la veille tant que nyemo ma disposition ta ka ulu be balé ko mo ci encore ka ala je Damada fana la na dira munuma contrat de munuma ka ko ta barake no ulu fana be o mo fana ta ouvrier de ka barake mo do fana ulu yerama ka machine ta nga su sigero de la ka ko mena sanu Damada de fenge woro mo fra ka boy no gela bala te ban donc na fra ka yoro fana ka datugu na yoro datugu wati na mo bita uta chômage la wati technique na mo bita chômage la on a des dispositions du monde de Tarawuka mo maka ni wati na ya datugu fun du monde kama fun du monde kanya datugu donc mais il va sur euro kele na toujours euro be datugu mali problème mo euro be datugu am fo mo kana seno akana fo mo se mais adel tamake ni ya ina ko bo son ibe shika barake be kila barake ala kema fora ko euro ka datugu ni tara iba ko mo do be barala l'autre mot de voilà donc c'est comme si ce sont des gens qui sont au-dessus de la bon mali ko non il va sur mo loi comment le faut avec bolini ni on a de cas mais mo do be no uta do finyare wulla donc wode mali problème yere anga nuta do ko finya willa dum fora fangati mala ka teme fanga yere kan jamana yere de marabaw yere fanga bu olu de ko sebe onna manya ko li hakili nanta o hakili nan fana kan ga bato no ma bato munde tora ne o kanga kay yakuba bon mun to kan parce que wodo foro adel mun be ka loi kuma forere il va se ulu actionnaire fin Damada rola bo lu ka mo be ka barake bo e mun ta actionnaire ko kono e ka barabe jo ni ka mo ka barabe jo donc problème ye wodi donc avec bola am fantaw de ka muni poids lourd ni ulu be barala we contre ka barake donc tant que jamana era ka loi ma clé la justice sociale na ko jamana luar ka kile jamana do ni honte aka boli fanta ka boli famaka jamana te jo jamana te ambe kuma dronde donc mali pour l'on yere wode loi akuma be fo ay bolan fanta de ka mais mun jego kuma bawi ulu ka barake herebe kile donc ambe kuma ni loi ma boli ama kile amando ala ka nyaka da bela amina rabbi cité alaka odo mumene
ciao magambila ma ko ni terembe bulin kono ga ni ti fosi gana bi nanga kanya ko no to sanga nyamugani wor ambe dugu ku ngango oka so ma de na umbi damanko kuma ula ni yalla je an ga jamana ko nanna e dugu ko barka ma ba an bulu sanu ko ni bi bo an ga dugu ko fancha ma ko na ula o kera saw bi ay demi sen chama ulu kanyin ni yoro ubena o yoro ma an ga mal deuna ani mi nyanda fe jamana deun ulula on ga samya man na se mi ni yoro ko ni la barali bi gele ya ko jugu ayira la ka fo mi sanu yere o boli ka gele fe tamanti soro kele onga aka frili de kacha kata afe sabu yoro no so le nutugo mi frili kateli aka ma dun kateli ko jugu alina soro wati to la dama mi mawdun onga samia taka jugu ko jugu ka fara aka odila anga nyama yu ka ladu ko ni o kle no ye e jamana dinkele gene lakana ni fereye ufana nyu miritu damanda ula ka fo daman ko ni aka datugu wati ni wati do ambi ula datugu ni bi nga naw nya miri sante menon uluma abi foko ka datugu ati datugu sabu ambasoro minye e ma kulugelen do ulubi soro ako yorowla ni ka baroke adu fere kasaram tante kuma ambe amme halino soro nyama ko ka ni yoro datugu ko mawbi barala wa kasara soro la wasanga kisi onyongo manyina ango ko muntura o saria mi ni obita o saria bi labatu chugudi an baye kuma chama kuma odi before nga suivi tiki ala ni zeina a suivi ka nga ke chugadi wala sa minye mado o kana na tu damonko udala ni anka bi kuna siri ko ye naw ya soro aw ya famunya aban wili 20 aminyo ana soro allo somo be rasa alhamdulillah nti nam wala boro c'est intéressant na ba boro wo anafa bu ya la na bu e to edi na to jabi da mi le kenwa ibi kenya ba aw bi chamando sanungula wala mi chamando ala na ba na boro anafa bu parce ni jamana luwa ta akan appliquer bɛɛ kunna conséquence min b'a la avantage min b'a la mɔgɔ t'o lajɛ jamana de ye bɛɛ ye mais tiɲɛ yɛrɛ la kɔngɔ fana ka jugu mɔgɔ fana ma ka tɛmɛ luwa fana kan o fana ye tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ namu jamana yɛrɛ bɛ kan ka jate minɛ dɔrɔn k'a lajɛ bon sisan jamana a kana wagati yɛrɛ kana k'a la ka samiya donna k'a bɛɛ datugu ka fɛnw dayɛlɛn ka di jeunes ma parce que a yɛrɛ baara yɛrɛ man ɲi yɛrɛ de quoi a baara man ɲi a baara yɛrɛ de man ɲi ma bɔ samiya ko tɛ quoi a baara yɛrɛ de man ɲi parce que a bɛ dugukolo tiɲɛ a bɛ mɔgɔw faga a bɛ insécurité ka bɔ a yɔrɔ la drogue ka ca gulɔ ka ca sungurubaw ka ca c'est des zones danger danw de don quoi donc jamana yɛrɛ de kan k'a datugu pewu donc maintenant ça ka entreprise fasugu dɔw ka na jamana kɔnɔ minnu bɛ se ka jeunes ta jeunes 1000 jeunes 2000 minnu bɛ se ka jeunes ta yɛrɛ a ɲɛ ma balimakɛ dɔw y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye maaw b'u yɔrɔ sɔrɔ damanda la barantanya kelen in o de don nka e ko k'a datugu pewu n'a kɛra datuguli pewu ye o fana bɛ taa wɔyɔkɔ wa ayi o ye diyagoya de ye o ye diyagoya de ye c'est à dire jamana tɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya si la fo dɔ de ka dɔ de n t'a dɔn n bɛna a sɛnɛ cogo min na a tɛ se ka taa ɲɛfɛ fo dɔ de ka jigin quoi f'a ka tigɛ dɔ sen kan voilà f'a ka kɛ dɔ de kan quoi an bɛ kɛɲɛba ye an bɛ sanuko kalama kojugu mais sanu ye a bɛ wari lase an ma an ye wari min sɔrɔ an t'a dɔn ayiwa sɔn'a ka se datuguli pewu ma sisan nɔ sariya min talen don hakilina min talen don ko ka a datugu fɔlɔ o fɔlɔ kɔnɔna na maaw bɛ se ka bala cogo di damanda la e yɛrɛ fɛ mun ni mun de wuli ka jɔ bɛ se ka kɛ walasa maaw kana t'u yɛrɛ fa damaw kɔnɔna na n'a fɔra k'o bɛ kɛ dɔrɔn o ye de c'est à dire jamana yɛrɛ ka agent sécurité bila yen pour que a kana baara donc n'o de kɛra o bɛna kɛ conflit ba de ye quoi san tɔw la n'a fɔra ko k'a datugu e min bɛ kɛɲɛba a ko bɛ kɛ cogo di kɛlɛw bɛ bɔ a kɔnɔ walima maaw b'a bila pewu wa e bɛ se ka mun de fɔ a ma san tɔw la a kun bɛ kɛ cogo di o kɔni kɛlɛ kɔni bɛɛ b'o kalama diɲɛ bɛɛ b'o fɔ kɛlɛ de bɛ k'o la mɛnɛ o ye kɛlɛ de ye o ye kɛlɛ de ye olu ye ɲɔgɔn fagaw yɛrɛ de ye quoi ayiwa ma donc o tɛ hɛrɛ ye quoi donc a bɛ jamana ye ka a yɛlɛma cogoya dɔ la dɔrɔn a ka ko dayɛlɛ n'a ye ko dayɛlɛ a ka jeunes ta dɔrɔn ni jeunes taara tuma min na donc mɔgɔ ka yɔrɔ ninnu bila mɔgɔ bɛ wariko dɔrɔn de kan i b'a sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ ka ca ni dugudenw yɛrɛ ye quoi ma mɔgɔ minnu bɛ bɔ Segu minnu bɛ bɔ Kucala minnu bɛ bɔ Sikaso ka na olu yɛrɛ ka ca ni Kɛɲɛbakaw yɛrɛ ye ayiwa
donc n'i y'a ye olu ye 400 km 500 km boli ka na Sango la donc u bɛ na pour gagner quelque chose quoi mais u b'o tɛ tiɲɛ ayiwa donc maintenant ni baarayɔrɔ dalen olu ka yɔrɔ la u hakili yɛrɛ tɛ tiɲɛba ye kuma sugu bɛ na ye mais donc o kɔni ka solution o de quoi ala ka nin bɛɛ lajɛlen ɲuman di an ma amina amina an b'i fo ka kɛɲɛbakaw bɛɛ lajɛlen fo na u bɛɛ b'a mɛn n'ala sɔnna ma bɛɛ lajɛlen n'a hakilina don jamana marabaaw aw fana ta ye min ye n b'a dɔn bi baro bɛ kuncɛ yɔrɔ yɔrɔ aw bɛ o dɔn ko min ye baaraw ka ɲini halisa k'a bila denmisɛnw bolo kɔrɔ ni dɔ t'an bolo dɔ ka kɛ an bolo walasa an ka se ka dɔ sɔrɔ a ye nin ye saw nɛgɛ kaɲɛ 9 sanga ɲɛ 32 fulaw de ye ni labɛnw sabatilen don maa wɛrɛ kan k'a tigi danga na allo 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 ni sɔgɔma somɔgɔw bɛ di nse n bɛ deli ka lamɛnni nafa ayiwa yɛrɛ taara ni a yɛrɛ ye an b'a fɔ ka a wale ɲuman dɔn bi sɔgɔmaden na min ye ne yɛrɛ balimakɛ ye Malamin Traoré Mala ka bɔ Marakala a ko a b'an fo k'an wale ɲuman dɔn ka renouveau baarala kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo tile ka yira kala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma yarabi Mala an b'i yɛrɛ fo ka Marakala bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la i bɛ n ka foli fɔ président Bayisu ye k'a ture mukan bi segi funi segi fu ani segi dugu kunkan ko allo oui allo somɔgɔw bɛ di Rose i tɔgɔ ye di kaba bɛ ni yaga fita ka bɔ Kawala Saka Ɲagate Saka Keita ka bɔ Kawala Masaren Kameleni Ikeiza Masaren Kameleni Ikeiza ama bisimila an b'i lamɛn ne bɛ min fɔ ka baro in kan aha c'est à dire famaw bɛ fɛɛrɛ minnu bolila mɔgɔw kan ne cɛ y'a fɔ cogo min na dɔ tɛmɛna o kumana cogo min na tɛ fɔ ka tɛmɛ o kan sariya tɛ bolila bɛɛ kan an bɛ boli fantanw de kan o ye fɛn min ni e tɛ se ka fanga sɔrɔ o la quoi fɛn o fɛn ni sariya taara n'i y'a kɛ dɔw a bɛ boli dɔw de kan a tɛ boli dɔw kan miiri b'a la k'i bɛ fanga min sɔrɔ o de bɛ fanga la gosi sɛbɛnko damanko nin dɔrɔn tɛ hali daraki ko i b'o ko dala sisan a bɛ na ni ka san 2 bɔ mais problème ye min ye lakanabagaw yɛrɛ de bɛ taa mɔgɔ dɔw ta ka wari minɛ u la ka tila ka dɔw gɛn minnu ma sɔn o de fara ma olu bɛ gɛn n'i ye wari bɔ i bɛ jigin ka baara kɛ nin baara bɛ ɲɛ cogo di o danganiya b'i bolo wa Keita kɛ o daliya bɛ n bolo o kɛra fa ɲuman fɛ n'i bɛ se k'o ɲɛfɔ an ye a kɛra cogo di k'a walawala mɔgɔ daragi yɛrɛ tun bɛ ne yɛrɛ bolo ba kɔnɔna na n'a fɔra ɲɛna waati dɔ la mɔgɔw bɛ ba kɔnɔ tuma bɛɛ olu jɔlen don min na dɔrɔn an ye misaliya ta u kan n'i y'olu jɔlen don min na i bɛ ka daragi layɛlɛ sinon arafu bɛ na o don parce que n'u bɛna don min na ba kan o bɛ mɔgɔ min bɛ o de fara u b'u wele k'u aviser k'u kana baara kɛ k'u bɛ nalen i kumakan bɛ ka jigin dugu ma de a yɛlɛ walasa an ka kuma in faamu kosɛbɛ n ko c'est à dire que mɔgɔw bɛ baarakɛyɔrɔ na minnu bɛ wari sara faamaw yɛrɛ ye ni u bɛ patrouille kɛ don min na comme quoi que mɔgɔ minnu bɛ sariya sɔsɔ la pour que ka ko la tɔn olu la i ko daragi tun bɛ e yɛrɛ bolo ko minnu bɛ b'a kɔnɔ k'u b'a kɛ di e m'a fɔ ko daragi tun bɛ e yɛrɛ bolo wa ɔhɔ ne yɛrɛ bolo i ko minnu bɛ b'a kɔnɔ k'u b'a kɛ cogo di mɔgɔw bɛ a kɔnɔna na u n'u bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo c'est à dire a partir an ye remarque kɛ tellement que minali sigira anw na mais yɔrɔ minali la tuma se an ye remarque kɛ u ni mɔgɔ dɔw bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo faamaw minnu yɛrɛ bɛna an ka machine ta ka taa jeni moteurs ta ka taa jeni mais le problème est quoi i b'a sɔrɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu tɛ sɔrɔ o jama la cogoya sigi la ni patrouille bɛ kɛ don o don i bɛ taa sɔrɔ a b'a fɔ u ka mɔgɔw bɛɛ yɛlɛn o don baara ten minɛli o minɛli olu sigilamaw tɛ sɔrɔ baarakɛ don mɔgɔ tɛ baara kɛ parce que sariya yɛrɛ ni sariya yɛrɛ ye sariya tiɲɛ sariya tɛ fanga sɔrɔ quoi fɛn min ye dama baara nin ye dɔ bɔra ka kuma fɔ ko tant que o de bɛ ko in na kisi parce que il faut pas que ne la yɛlɛnna ne bɛ sigilen bɛ kɛrɛfɛ ne dusu kasilen bɛ ne y'an bɛɛ dɔw la u bɛ baara la ne ba o ma nɔgɔ dɛ
ayiwa mam tan do jimna ko la donc ni sera ko ni kala bato ko te bela jele fe ne fe o de nyakon ti o de be fanga barka o de be sera la bato ki ke jagwa bela jele na la sonama mais ni sera ere foto yoro ko ni mo gore aso ko o manga nyangi ni bela jele na nyesoro ambi fo ke take ambi fo ki wala nyumando nige kanya ko don to senga nyambi saba ani wolowula iba soro o wati na amadon kuyati fi sigu o de fana mbaka jatimne lana kambe lagare fuli damna la soko madaina ka kuyati akukumba abatamba akele anyani akamasiga okmana kuna ye bajeja akake kuyati nyone nika asanya kuyati o okuma to bela jele bu ka fuli o soro ne ka san kuyati fe amba fu ka demba ya bela jele fu soko madaina ko abi 20/20 o de dia okuma kuyate ke nyamine ni mbolo fly do ye fulini wala nyimando di amabe ako nyama ko ku sebe ko fu ni haklina ko ni otalila nga haklina intali doronte abo ku ka je kulu do ko ni blaka to yoro nunu na munu bi yoro nunu do wasa suivi bi se kan no ya chugo ya mina anga jamana insha Allah ka jolin ko ni bitu atina na kele ku fiu ben shede fo jabati kati medin niyaka hakilina nye alite menen ko kabu inanya mawere fene soro mi sendo anga soro made ina barula akuni ti hakilina sien folo maraba uba ata kayoron nunda tugunga ku yoron numa delika datugu samia fe kuyi iba soro damanda nunu yoro nunu na adatuguli ko kuma ka bi ke 7 kan nga ekene yere ka iba soro ko woro ko ni ulube nino datuguli madelika ke samia kon nana akukuma be mamu nunu bike la kana ni ko yoro lanina kuni ni barakela nunu iba soro ubi negotiation ko ni juru chani foka ke minye la kana ko ni o tisoro ni yoro ko falen ko ni ula ka be anyini minye haklina mununu ubita usivu ka ke wala sanye ka soro ala bura siribe kati ni aka haklina nye ame bura fana foka bura wali nyumando 20800808 dugu kunkanko allo sama gala ga nyuma baba ini sogoma Kulibali amba Kulibali neni shirufuke anga saka sana wa awa besana ala ka bela jele no ko shagina amalo ma ka bien blanche nyame ma fa na ba blinye na la sana bismillah Kulibali bama bela jele fo o be la jele Kulibila vraiment gela banka ne ga juku ko na nasara ko nyina bo be janye ko gela banka redi aiwa a ne ga juku mai sisan redi a soroli de man no wa wali man na soro la bitiga tiga de wa munu ye gele akuyi gela re mi ra so wora de ba koro ara so wora de ba koro kwa kuma la bo mi sigi manga me kwa donc ko technicien wa lito la aiwa na la sonama adel wora me do tem kono iboro nyame o machane ka kuma la nyaye o de ka chane ka kuma la o kuma Kulibali ye muye ka damne 2012 kana fo 2020 na adel uba fo ko dama be datugu tientere ntara foro ko kobada o selinge marai awo kata kanga ba fure male marala nya yeri mamere nya yedi adel samaki gendarme mu damne 2012 jusqu'à 2020 yo wat de tuma ni wat duma ega ekubu be jinga sanu yini ni ma wat duma biga ekubu kwenga klaki remne ki do kasula ne o ye adel na kadi gendarme mu ka damne 2012 fo 2020 ko an wole yoro kadu mu tu repon gendarme mu bo o waran mine baba kuma ube reçu do de ke ka din nunu ma nu bina min bla jamana wagande kono wa akobi ke choko dide adel reçu ko tala wo o gendarme mu re fina la klaka damambola do di fina nyini ube damambo o gendarme mu fina togola o mo yere fina do na dama sanu mena na wa ni ma fa me sega ka ga famia sega ka ne wala samunu ma fa mo ga fa mtenye do talaw banda ko gouvernement kantoma ashim ga gouvernement kantoma wate ko mo la fasade o wati fla ko no masi folo iku wati mina ala mahina ibrin bokar keta la ka fanga wati jongna ret metransion wati na depo wati kana fo ibe ka wati kamorema namu donc ate ko me ga ashim la fasa wala banda o masi o konna la fasa ne ta tinya mede ni
donc an ni ye temps sɔrɔ nin wagati fana kɔnɔ ka taa bɔ yen Asimi ka waati na ne y'a sɔrɔ gendarme bɛ ka ko to ka kɛ na ne a dénoncer bɛɛ b'a mɛn n'i ye min ye i ka n'o fɔ an ye gendarme bɛ taa maaw gɛn ne yɛrɛ n teriw b'u la mais teriya tiɲɛ fɔ tɛ teriya sago ye u bɛ tila ka wari minɛ mɔgɔ dɔw bolo u bɛ équipe dɔw yɛrɛ fana ɲini olu bɛ dama bɔ gendarme fana tɔgɔ la o bɛ kɛ o tun bɛ kɛ ka daminɛ 2012 jusqu'à 2020 ayiwa donc u b'a fɔ ko dama bɛ datugu dama tɛ datugu dɛ o kuma baba ka ko e ɲɛ maa dɔ ko denmisɛnw lakanani ko kuma tɛ o kuma na o kuma in ye tiɲɛ ye wa ale n'a sɔrɔ ko dama bɛ datugu ne yɛrɛ bolo samiya ko t'a la dama kan ka datugu k'a kɛ mine industrielle ye mɔgɔw ka baara sɔrɔ a la o se bɛ jamana ye ka partenaires ɲini yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni sanu b'a la ka kɛ mine industrielle ye ne yɛrɛ baara kɛ mine na ka tɛmɛ 2006 la Lulu ne tun bɛ Lulu i y'a mɛn dɛ mais n bɔra yen kɔ n bɔra yen a bɛ san damadɔ bɔ mais n bɛ min f'i ɲɛna gɛlɛya min yɛrɛ bɛ mine baarakɛlaw kan o tɛ damatigiw kan mais comme kuma t'o kan n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn u ka yɔrɔ ta ka jamana wɛrɛ ɲini a ka kɛ mine ye k'a bɔ damako in na quoi o ye nafa bɛ se bɛɛ ma ayiwa parce que jamana b'a ka taxe sɔrɔ jamanadenw bɛ baara sɔrɔ sinon gendarme minnu kɔni bɛ taa sécurité la yen vraiment k'u ka sabali quoi k'u bilala faso baara de la donc olu minnu ye sariya tigilamɔgɔ olu man ka ye ko dɔw la quoi ayiwa o man ka ye ko dɔw la dɛ donc n bɛ ka wagati min f'i ɲɛna o wagati gendarme ko don n t'a dɔn nin wagati in na gendarme minnu bɛ taa n'olu b'a kɛ ka ɲɛ n t'o dɔn dɛ parce que ma kɛ nin waati in na n bɛ kuma wagati min na n tun bɛ yɔrɔ in fréquenté baba anw ko sisan nɔ kuma ka bɔ dalafɔ la walima sɛbɛnni na ten papier kan walasa an ka wale ninnu y'an ɲɛ yɛrɛ la a suivi ka se ka kɛ a bɛ kɛ cogoya di dɛ bon a bɛ kɛ cogoya min na ministre de la sécurité de bɛ gendarme kunna ani policiers kunna awɔ ale ka sɛbɛn bɔ k'a fɔ ko ka dama bɛɛ datugu o kɔfɛ ale yɛrɛ a ye don min fɔ n'a fɔ exemple la sa n'a ko le 20 dama ka datugu pewu ministre min bɛ dugusujɔ nafolo ko ni jiko ni kuran ko kunna Lamine Seydou a ko soni septembre kalo tile 15 cɛ baba ko k'a datugu ale de ka ministère bɛ dugujukɔrɔ nafolo ko kunna wa ale de ye hakilinan ta ko k'a datugu sisan nɔ e ko général Dawudu kan ka mun de kɛ Dawudu kan ka min kɛ ale gendarme bila ka taa yɔrɔ datugu ka exemple la n'a y'a fɔ ko k'a datugu le 20 Dawudu yɛrɛ ka a n'a ka mɔgɔ wɛrɛw ka wuli ka taa bɛɛ contrôler k'a lajɛ est-ce que dama datugula réellement est-ce que a ma datugu ale yɛrɛ ka wuli ka t'o kɛ a kana maa ci dɛ n'a ye maa ci ɲɛ foyi tɛ sɔrɔ a la ayiwa o de tun bɛ n fɛ ka fɔ quoi Kulubali an y'o faamuya awɔ Mali bɛɛ e de ye Samakɛla ka ɲuman ye n'o digira Samakɛla min na ko ka kɛ Adeli ɲɔgɔn na a banna kana dugu la dɛ Adeli de ka ɲi Samakɛla ka bɛɛ Mali yɛrɛ bɛɛ ne ye min ye ko min ka ɲi Samakew la Adeli u b'a faamuya awɔ min diyara n ye Kulubali awɔ ko n bɛ Seku Sidi fo ya Rabbi n'Ala sɔnna merci beaucoup nti